بضاعتنا اعتراف بالخطايا ودمع واكف صدقا يسال، ننادي حين تختنق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال، ننادي حين تختنق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال، أرحنا بالصلاة أيا بلال. تحاصر الحمد لله، الحمد لله الذي يمن على من يشاء بالأولاد ويجعلهم فتنة يتبين بها الشاكر الذي يقوم بحقهم ويصونهم عن الفساد، والمهمل الذي يذيعهم ويتهاون بمسؤوليتهم فيكونون عليه نقمة وحسرة في الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحكمة البالغة والحجة القائمة على العباد. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، حمل الآباء مسؤوليته، حمل الآباء مسؤولية أولادهم فقال: مروا أولادكم بالصلاة لسبع واضربوهم عليها لعشر وفرقوا بينهم في المضاجع. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى. قال الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. روى ابن جرير عن ابن عباس رضي الله عنه قال في معنى الآية: اعملوا بطاعة الله واتقوا معاصي الله ومروا أولادكم بامتثال الأوامر واجتناب النواهي فذلكم وقايتهم من النار. عباد الله، إن عناية الإسلام بتربية الأولاد واستصلاحهم تبدو واضحة في وقت مبكر، حيث يشرع للرجل أن يختار الزوجة الصالحة ذات الدين والأخلاق الفاضلة، لأنها بمنزلة التربة التي تلقى فيها البذور، ولأنها إذا كانت صالحة صارت عونا للأب على تربية الأولاد، كما أنه يشرع للزوج عند اتصال بزوجته أن يدعو فيقول: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. فإذا رزق مولودا استحب له أن يؤذن في أذنه اليمنى ويقيم الصلاة في أذنه اليسرى، تكون دعوة المولود إلى دين الإسلام سابقة على دعوة الشيطان. ويختار الأب لولده الاسم الحسن، فقد أمر صلى الله عليه وسلم بتحسين الأسماء. عباد الله، كما أن للأب حقا على ولده فللولد حق على أبيه. قال بعض العلماء: إن الله سبحانه
يسأل الوالد عن ولده يوم القيامة قبل أن يسأل الولد عن والدي. وقد قال الله تعالى: يوصيكم الله في أولادكم أيها الآباء إنكم تحرصون أشد الحرص على ذهاب أولادكم إلى المدارس بدافع الطمع الدنيوي، ولا ترضون بتخلفهم منها يوما واحدا، فما بالكم لا تهتمون بحضورهم في المساجد وهو خير وأبقى. إن حضورهم في المساجد يفيدهم آدابا حسنة وأخلاقا فاضلة ومحبة للخير وبعدا عن الشر. حضورهم في المساجد ينشأهم على الطاعة ومخالطة الصالحين، وفيه مصالح كثيرة، فلما لا تهتمون به؟ هل كانت المدرسة أهم عندكم من المسجد؟ هل كانت الدراسة أعظم من الصلاة؟ هل الدنيا أحب إليكم من الآخرة؟ أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة؟ فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. فاتقوا الله أيها المؤمنون لعلكم تعلمون، وادعوا الله أن يصلح أولادكم كما دعا إبراهيم الخليل عليه السلام حيث قال: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وقال: رب هب لي من الصالحين. وقال: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. وقال هو وإسماعيل عليهما السلام: ربنا اجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. وكما دعا زكريا عليه السلام حيث قال: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. هذه دعوات الأنبياء لأولادهم فاقتدوا بهم في ذلك. تنم علي بركة دابي علي مسا كورتالي مسا سنوما دانفهم بلا جلين داباما علي على دي مساي أبي دندي مغما بنا رمدونا أجرى علي كدندي مغميما ولي على دي فناي مساي أي دندي مغما إما أبي دندن كيما sababu ye ibi se ka dunya sɔrɔ cogo min na ka lahara sɔrɔ cogo min ima abe den ninnu k'i ma sababu ye k'i bɔnɛ diɲɛ na k'i bɔnɛ lahara. Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi o ma. an bɛ seereya k'a fɔ batoma wɛrɛ si tɛ yen min ni batoli ka kan falen Ala kelen. an bɛ seereya k'a fɔ alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ala ka jɔn do, Ala ka ciden do, danfɛnw na kuntigi ani danfɛnw na hɛrɛma. Ala y'ale min ci ka cili kɛ hinɛ ye ka se dantanfɛn bɛɛ lajɛlen ma.
ala ka kisi ani ala ka nɛɛma dumelen o bɛ alakira ye kisi ni nɛɛma bɛ alakira ye ala ka diɲɛ bɛ alakira furumuso barakamaw ye n'o ye muminun baw ye ala ka diɲɛ bɛ kira ka sahaba baw ye ala ka diɲɛ bɛ ka taa kira ka sahaba misɛnw ma minnu tugura sahaba ba ninnu na sahaba ba minnu fana n'olu ma tugu mɔgɔ si la fo n'a kɛra alakira muhamadu ye kisi ni nɛɛma b'a ye ala ka diɲɛ bɛ ka taa kira ka sahabaw bɛɛ lajɛlen ma an baden alisilamɛw an ka bi walanda bɛ boli fɛn min kan o de ye denmisɛnninw den minnu ni ala y'u kalifa bangebagaw la o den ninnu bɛ se ka ladabu cogo min na ladabu ko ɲuman na min n'o bɛ kɛ ala sagona ladabu ye min n'o bɛ kɛ ala diɲɛ ladabu ye diɲɛ kɔnɔ yan ani lahara o kama Allahu subhanahu wa ta'ala a ye wele bila a ka alikuranɛ ba kɔnɔ ka taa dutigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma e ma o ma ni ala y'i kɛ denbayatigi ye diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan ala ye wele bila ka taga i ma ka alikuranɛ ba kɔnɔ dɛ wele kan na a kelen do ka denbayatigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka responsabilité k'o yira i la ka taga i ka denbaya ma sa i ka denbaya bɛ kisi cogo min diɲɛ na ani ka denbaya bɛ kisi cogo min na lahara ala y'o sira yira denbayatigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ka alikuranɛ ba kɔnɔ aya la aya min n'a bɛ dusukun kami kami aya min n'a tɛ hakilima si to i yɛrɛ ma n'a m'i tɔnsi wuli ka jɔ ka da kan ala kumakan ye ala sɛbɛ ye dɛ ala kumakan ye ala sɛbɛ ye dɛ ala ye mun fɔ a ka alikuranɛ aya ba in kɔnɔ yan ka ɲɛsin dutigi bɛɛ ma nka dutigi jumɛnw ko do Allahu subhanahu wa ta'ala ko ale ka kumakan a ɲɛsinnen do limaniya jɔnw de ma ka da ka limaniya jɔnw ale ala bɛ kuma olu de fɛ limaniya jɔnw olu bɛ se cogo min na ka kisi jahanama tasuma ma o de ye ale ala ka laɲini ye limaniya jɔnw olu maramɔgɔw bɛ se cogo min na n'u y'u ka denbaya ye ka kisi jahanama tasuma ma o de ye ala laɲini ye ni maa o maa dun kisira jahanama tasuma ma o kɔrɔ ko ala y'i farikolo a y'a halalaya ale ala ka aljana ye ala ka an farikolo halalaya ala ta'ala ka aljana ye ala ko bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu قوا أنفسكم وأهليكم نارا ألكو أو مغو لمن يلندو ني ألالا أو مغو ني أو دي لمن يلندو ني ألالا أكما ني ألا أو كهيرا كما جينا أنا كهيرا كما لاهرا ني ويلبلا أو مدى لمن يجون afolo limaniya jɔnw a y'aw yɛrɛ kun tanga jahanama tasuma ma dɛ ni ala de kumakan ye jahanama tasuma tɛ mɔgɔ tayɔrɔ ye dɛ ala ko ko tayɔrɔ tɛ yen adamaden bɛ se ka siran yɔrɔ min taga yɔrɔ ɲɛ ka tɛmɛ jahanama kan Allahu subhanahu wa ta'ala alakira sallallahu alaihi wa sallam dondola naka sahabaw sigilen tora abeka kuma jahannama tasuma kan abeka kuma jahannama tasuma kan abeka kuma jahannama tasuma kan ako aka sahabaw ma ako ni aw ɲininka ne ka sahabaw aw yɛrɛ ɲɛna ko tasuma ye tasuma kami tasuma juguma aw ɲɛna ko couleur jumɛn de don sahabaw ya alakira jaabi ko ya rasulallah ko
tasuma kɔni n'a kamina ngama fo k'a fɔ ko nin ye tasuma ko ye dɛ ko tasuma kɔni bɛ ko tasuma ye fɛn bilenman de ye ko tasuma ye fɛn bilenman de ye a bɛ bilen de cori i komi joli ni tasuma kamina alakira ye sahabaw jaabi sallallahu alaihi wa sallam a ko ayi a ko bilenman tɛ tasuma couleur ye alakira ko sahabaw ma kisi ni nɛɛma bɛ alakira ye ala ye cɛ min yamaruya ka taa aljana visiter a ka sana yɛlɛna ka ban ka yamaruya ka taa jahanama visiter a ka sana yɛlɛna o de kɛra alakira muhamadu ye kisi ni nɛɛma b'a ye o kuma alakira ye jahanama ye dɛ a bɛ se k'a lakali a ko sahabaw ma ko n'i ye tasuma ye diɲɛ tasuma ni n'i y'i ɲɛkɔrɔ yan k'a bɛ k'i kɔnɔ ko tasuma ye fɛn bilenman de ye ko ye tasuma nɔgɔman de ye ko tasuma yɛrɛ i komi jahannama tasuma o de ye tasuma bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lasiri ye alakira ko kisi nɛɛma bɛɛ ko tasuma alakali ko fini ne do kiri ja ni tasuma kɛra dantɛmɛ tasuma a bɛ fin de ja tasuma n'a nɔgɔyara de a bɛ bilen a laban de bɛ bilen n'o tɛ tasuma yɛrɛ alakali lasiri alakira ko k'o ye fɛn finman de ye ala yɛrɛ bɛ kuma jahanama tasuma kan ka kangari da adamadenw ye ko jahanama tɛ maa ta yɔrɔ ye ko mɔgɔ k'i yɛrɛ kisi a ma o ala de bɛ ka wele bila limaniyajɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko anfusakum aw ka baara bɛɛ lajɛlen ka bɛn jahanama ɲɛ bolili ma limaniyajɔnw aw kana sɔn dɛ aw ka tɛmɛ hali jahanama kɛrɛfɛ ko jahanama tɛ maa ta yɔrɔ ye dɛ ala ma da o ma qu anfusakum wa ahlikum nara a y'aw yɛrɛ kun tanga ka bɔ jahanama tasuma ma nga a y'aw ka denbayaw fana tanga cogo bɛɛ lajɛlen na aw musow n'a denw kana don jahanama kɔnɔ dɛ aw tɛ se ka dumuni kɛ diɲɛ na yan ka mɔgɔ minnu tun to kɔngɔ la o de y'aw musow n'a denw ye aw tɛ se ka lafiya ka mɔgɔ minnu tɔɔrɔlen to diɲɛ in kɔnɔ yan o de y'aw musow n'a denw ye mɔgɔ minnu n'olu ma lafiya aw tɛ lafiya o de y'aw musow n'a denw ye mɔgɔ minnu n'u tɔɔrɔla aw bɛ tɔɔrɔ o de y'aw musow n'a denw ye wa kanu u kanu min n b'a to aw bɛ kɛ o lihalaya la o kuma aw k'a dɔn ko kanu min ka bon ni kanu bɛɛ ye ka taa aw musow n'a denw yɔrɔ o de y'a k'aw kankan aw k'aw bana mini cogo bɛɛ lajɛlen na o ni jahanama tasuma cɛ n'o tɛ don min na dutigi bɛ taga alijana kɔnɔ alijana sira minɛ dudenw n'o ye muso ni denw ye olu ka jahanama sira minɛ ala kira ko kisi ni nɛɛma ba ye ko don tɛ yen don min bɛ se ka gɛlɛya buna adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka tɛmɛ o don kan k'i jɔ k'i muso ni denw tatɔ lajɛ jahanama kɔnɔ o misali bɛ komi silamɛya dɔnnikɛbaga ba dɔ ka kuma la ko kɛlɛkɛcɛ mana taa kɛlɛyɔrɔ la a musow taara kɛlɛ a n'a muso n'a denw taara kɛlɛyɔrɔ la kɛlɛ in na a musow tora a la a denw bɛɛ lajɛlen tora kɛlɛ la ale kelen bɛɛ de seginna ko yali kɛlɛ diyara o tigi la wa ayi kɛlɛ min ni i muso tora a la i denw bɛɛ tora a la e kelen pe de kɛra kɛlɛ la survivant ye n'a fɔra ko e k'o kɛlɛ lakali i b'a fɔ ko kɛlɛ goyar'i la jahanama ta ani alijana ta du kelen kɔnɔ mɔgɔ a misaliya a kolo ka girin ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o de kama ala ye dutigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen wele k'u k'u kankan u k'u bana mini u seko bɛɛ lajɛlen na u ka denbaya ni jahanama ni ɲɔgɔn cɛ
n'o kɛra u ka ɲɛnamaya a ye nafa kɛ u ka ɲɛnamaya kɛra hɛrɛ ye ka da kan u ka ɲɛnamaya u ye baara k'a kɔnɔ baara min n'o kɛra sababu ye k'o musow an'u denw kisi jahanama tasuma ma an balima alisilamɛw nin de ye dutigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka responsabilité fɔlɔ ye diɲɛ na yan nin ka gɛlɛn ni ka dumuni ɲini ka di muso ni denw ma ye nin ka gɛlɛn ka ji min ta ɲini ka di muso ni denw ma ye nin ka gɛlɛn n'u fɛrɛbɔ ye nin ka gɛlɛn n'u furakɛli ye nin ka gɛlɛn n'u ka l'école la don ye nin ka gɛlɛn n'u ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye ka da kan i ye fɛn o fɛn di muso ni denw ma n'i ma baara kɛ ka sira yira u la ka cɛsiri kɛ i seko bɛɛ lajɛlen na yaasa u bɛ kisi jahanama tasuma ma i ma foyi k'u ye i ma foyi k'u ye a nana alakira ka kumakan na kisi ni nɛɛma b'a ye ko alikiyama jɔ don ko ala bɛna na cɛ dɔ minɛ ka don jahanama kɔnɔ miniti kelen dɔrɔn ka sɔrɔ k'a labɔ a bɛ mɛlɛkɛw yamaruya u ka cɛ in don jahanama 1 minute k'a labɔ a bɛ mɛlɛkɛw yamaruya cɛ wɛrɛ bɛ yen u k'o don alijana kɔnɔ 1 minute k'a labɔ u ye cɛ fɔlɔ in minɛ n'o ye mɛlɛkɛw ye cɛ fɔlɔ in ye jɔn ye diɲɛ mɔgɔ dahalen dɔ diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan mɔgɔ min n'a y'i daha diɲɛ hɛrɛ diɲɛ kodumanw ayi ale kɔni ma tɔ si de to diɲɛ kodumanw ni diɲɛ hɛrɛw la nka ale ye bɛɛ dɔn a ka ɲɛnamaya sigi kɔnɔ fo ala ale ye bɛɛ tana to ye fo ala tana n'o tɛ ni diɲɛ lafiya don ni diɲɛ daha don ni diɲɛ sɔrɔ don ni diɲɛ jɔyɔrɔnin don ni diɲɛ tɔgɔnin don jɔn ko ala ye dɔ kɛ ale ye tuma min na ni saya sera o ma ka sɔrɔ a kɔ donnen don ala la ka sɔrɔ a bɛ setanɛ de bolo setanɛ de sago kɛli la yomal kiyama jɔ don Allahu taala bɛ mɛlɛkɛw yamaruya k'u ka diɲɛ maa dahalenba in k'u ka don jahanama la miniti 1 k'a labɔ mɛlɛkɛw bɛ diɲɛ cɛ dahalenba in diɲɛ bɛndiya tigilamɔgɔba in bɛɛ bɛnnen don a kan ko diɲɛ in kɔnɔ nin ta kun ye bɛndiya dan ye mɛlɛkɛw b'a su jahanama kɔnɔ miniti 1 k'a labɔ ka cɛ in ɲininka ko yala a bɛ cogo di ko a ye mun de ye a ye mun de faamu cɛ in bɛ mɛlɛkɛw jaabi ko kabini ala k'ale dan ala y'ale dan don min na fo ka na fɔ nin yɔrɔnin na ko fɛn min tɔgɔ hɛrɛ ale ma y'a ɲɛ la diɲɛ kɔnɔ jahanama miniti 1 a ye hɛrɛ dɔn diɲɛ na Allahu subhanahu wa ta'ala ye jahanama tasuma kɛ k'a bɛɛ sama ka bɔ a golo kɔnɔ kabini ala k'ale da ma hɛrɛ dɔn diɲɛ fantankɛnin dɔ a ma dumuni sɔrɔ o cogo yɛrɛ la jango k'i fa a ma diɲɛ fini yɛrɛ sɔrɔ jango k'a labɔ a ma se ka diɲɛ ko si kɛ sɔrɔ dɔgɔya bolo nka o ma fili a mama o ma ɲinɛ a makɔ o ma kɔdɔ a mama a y'a mabato ka sabati a mabatoli kan ka dume a mabatoli ko ɲuman kan fo ka taa saya s'a ma ka t'o kan diɲɛ fantanin dɔ Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ mɛlɛkɛw yamaruya k'u k'o don alijana la miniti 1 k'a labɔ kan mɛlɛkɛw bɛ cɛ nin minɛ o b'a don alijana la miniti 1 k'a labɔ ka cɛ ɲininka ko yali a bɛ cogo di cɛ in bɛ mɛlɛkɛw jaabi ko kabini ala k'ale dan fo bi ale ma foyi dɔn ni daha tɛ ale ma foyi dɔn ni nɛɛma tɛ ale ma foyi dɔn ni hɛrɛ tɛ an baden silamɛw adamaden ka ɲɛnamaya ta juminɛ adamaden ka ɲɛnamaya y'a laban de ni fɔlɔla hɛrɛ la ka laban juguman ma a bɛ fɔ de ma laban ko juguya ni jɛ diɲɛ mi i goya lahara i laban ko juguyara ni ala ye diɲɛ nɔgɔya i ma
ma lahara gɛlɛya ma i laban ko juguyara ni Ala y'i to liberté la diɲɛ na yan mais k'i don lahara kaso la i laban ko juguyara an baden alisilamɛw adamaden bɛ degun o degun ye diɲɛ kɔnɔ o si tɛ degun ye lahara degun de ye degun ye Ala k'an kisi o ma adamaden bɛ hɛrɛ o hɛrɛ dɔn diɲɛ in kɔnɔ o si tɛ hɛrɛ ye hɛrɛ dan de ye alijana kɔnɔ donni ye ya Rabbi Ala k'an ɲɛ da alijana kan nin de kama Ala bɛ dutigi kelen kelen bɛɛ wele ka taga nin programme ma dutigiw a y'aw yɛrɛkun kisi dɛ jahanama ma dɛ dutigiw a ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ aw seko aw dɔnko aw k'aw bana mini aw musow n'a denw ni jahanama tasuma ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'aw m'o kɛ don dɔ bɛ na o don bɛ gɛlɛya dɛ i ma aw musow n'a denw olu minɛtɔ Ala fɛ ka da u ka diɲɛnatigɛ juguman kɛ ka olu minɛtɔ Ala fɛ u kelen tɛna minɛ dɛ dutigi caman laban bɛ taga a ka denbaya minɛtɔ kungo la lahara dutigi caman ka da kan nana dɔnnikɛbagabaw ka kuma la ko yawmal kiyama jɔ don ko Ala bɛ ɲininkali fɔlɔ a bɛ fɔlɔ ka dutigi de ɲininka yeli y'i denw minɛ cogo di yeli ni Ala ko i ka den ninnu lamɔ cogo min na yeli y'i ka baara kɛ wa a kɛcogo la fo ka taa se i ka ɲɛnamaya laban ma wa Ala bɛ fɔlɔ ka dutigi de interroger dudenw minɛ cogo kan o de kɔfɛ Ala bɛ sɔrɔ ka dudenw ɲininka dutigi minɛ cogo la donc ɲininkali min don dutigi de fɔlɔ bɛ passer baara la o kɔfɛ dudenw bɛ sɔrɔ ka na baara la nka ni dutigi ka passage baara la n'o gɛlɛyara o kɔrɔ ko ɲininkali tɔ min b'o kɔfɛ olu tɛ nɔgɔya dɛ Ala k'an ni silamɛw ta nɔgɔya an baden alisilamɛw Alakira sallallahu alayhi wa sallam don dɔ la a ko a ka sahabaw ma kumakan min ni wajulu min b'a kɔnɔ a kolo ka girin kojugu o ye kumakan jumɛn ye a ko man arada an yurghima aduwa falyurabbi walada man arada an yurghima aduwa falyurabbi walada aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam amma Alakira ka ni ladilikan ba in mɛn ni ladilikan in fana ɲɛsinnen bɛ jɔn de ma tuguni dutigiw Ala ka ciden ko maa o maa dutigi o dutigi n'i b'a fɛ ka se i juguw la dutigi o dutigi n'i b'a fɛ ka se i juguw la i jugu dogolen ni jugu bangelen n'i b'a fɛ k'i juguw bɔ k'u bin ka kuma tigɛ ka bɔ i juguw nɛn kan pewu Alakira ko kisi ni nɛɛma b'a ye k'i k'i denw ladabu ka ɲa Allahu akbar ko dutigi n'i bɛ fɛ ka kuma tigɛ ka bɔ i juguw nɛn kan pewu dutigi n'i b'a fɛ k'i juguw bɔ k'u bin ka buguri k'u tɔɔna dutigi n'i b'a fɛ ka i juguw bɔ ka bin k'i sigi u disi la dutigi n'i bɛ fɛ ka se i juguw la Alakira m'a fɔ i ka taa sanu caman ɲini a m'a fɔ i ka taa wari caman ɲini a m'a fɔ i ka taa diplôme caman ɲini a m'i bila ko caman na koyi e b'a fɛ ka se i juguw de la e dutigi e b'a fɛ i juguw ka dankari olu la e b'a fɛ i juguw ka olu ŋaniya ka segin u yɛrɛ ma e bɛ fɛ i k'i juguw bɔ k'u bin k'i sago sɔrɔ o la Alakira ko k'i denw lamɔ ka ɲɛ i occupé i denw na i k'olu lamɔ ka ɲɛ n'o kɛra wa i jugu si tɛ se i la i jugu bɛɛ bɛ dɛsɛ i la n'i i denw lamɔ ka ɲɛ k'i muso n'i denw lamɔ ka ɲɛ an ma Alakira ka kumakan ye kisi ni nɛɛma b'a ye jaja mɔgɔ muso n'i denw de b'i kɛ juguw sago ye mɔgɔ muso n'i denw olu de bɛ kɛ fadenw sago ye mɔgɔ muso n'i denw olu de b'i kɛ juguw sago ye mɔgɔ muso n'i denw i ka ko ɲɛlen olu de b'a tiɲɛ
mɔgɔ muso ni denw olu de y'i jugu ye ka tɛmɛ hali kɛnɛma jugu kan ka da kan ni muso ni denw ma ala dɔn ka ban u t'i dɔn dɛ ayi u t'i dɔn dɛ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ i muso ni denw k'i dɔn i ka kɔnba i ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka ala de yira i muso ni denw na f'u ka ala dɔn de n'u ye ala dɔn dɔrɔn i tilara den o den ye ala dɔn wallahi o b'a bangebaa fila dɔn den o den ye ala dɔn wallahi o b'a bangebaga fila bɛɛ lajɛlen diyaɲɛ ko dɔn k'a k'u ye k'u gɔɲɛ ko dɔn k'a to ye den o den ye ala dɔn ala ko k'ale yɛrɛ ala ale de b'i charger k'o densina k'o fana bangebagaw yira o la aw ye ne ala yira den min na fo den in ka ne ala dɔn de aw ka baara ɲɛna ne ala fana n bɛ baara kɛ min b'a to den ninnu bɛ kɛ aw dɔnbaga ye komi aw ye baara kɛ cogo min b'a to den ninnu bɛ kɛ ne ala dɔnbaga ye vous voyez ala ye masa min ye ala ye ɲuman dɔn masa de ye dɛ ala ye masa min ye ala ye ɲuman sara masa de ye ni ɲuman ye baara ɲuman sarali ni baara ɲuman ye ala de bɛ se o la hɛrɛ sarali ni hɛrɛ ala de bɛ se o la o tuma an balima alisilamɛw an ka problème an ka mara kɔnɔ a solution a b'an yɛrɛ bolo dɛ a ko tiɲɛni fo k'a fɔ k'a tiɲɛna dama ye tiɲɛni min na a tɛ kɛ an yɛrɛ kɔ dɛ o kuma dutigiw n'a programme tɛ min bolo a programme ka k'o bolo dɛ n'a programme yɛrɛ bɛ min bolo o ka dɔ fara programme kan o ye programme jumɛn ye i ka ɲɛnamaya baara bɛɛ lajɛlen ka bɛn ala de yirali la denbaya la i muso ni denw f'u ka ala dɔn de kana sɛgɛn o la fiyewu u ka ala dɔn ka ala diyaɲɛ kow de ala ka yamarukanw n'o de ye ala ko k'u ka fɛn minnu kɛ i k'u bila o de kɛli la u ka ala dɔn o ye mun ye ala ko fɛn minnu ka to ye i k'u yamaruya n'o de toli ye f'u k'o de to ye u ka kɛ ala sago kɛbaga ye ka kɛ ala tanamakow ka k'olu tobaga ye ni kɛlɛ b'i bolo i kan ka kɛlɛ min kɛ o y'o de ye ni kan ka den lajɛ i b'a lajɛ min kan o de y'a ka ala dɔn ye ni kan ka den kɛlɛ i bɛ den kɛlɛ min kan o de y'a ka ala sɔsɔ ye ni sira bɛ yen i kan ka sira min yira den na o de ye ala ka sira ye ni sira bɛ yen i kan ka den kɔ don sira min na o de ye setanɛ ka sira ye a bɛ fɔ nin de ma k'i yɛrɛ kun ani ka denbaya tanga jahanama tasuma ma a bɛ fɔ nin de ma ko ka baara kɛ baara min b'a to ni muso ni denw ye ala dɔn ka kɛ ala batobaga ye ka ala dɔn ka sira ala ɲɛ ka kɛ ala ka yamarukan labatobaga ye ka kɛ ala tanamakow tobaga ye wallahi i juguw bɛ ko bɛɛ kɛ i nɔfɛ u bɛ dɛsɛ i la u tɛ s'i la abada e ye ala dɔn k'a to ala ye k'a kɛ ala ye u tɔ ye jumɛn ye sisan k'a ɲini i musow olu ka kɛ ala dɔnbali ye n'o kɛra olu kɛlen setanɛ ta ye i denw olu ka kɛ ala dɔnbali ye n'o kɛra olu kɛlen setanɛ ta ye n'olu kɛra setanɛ ta ye ka ban o kuma i ka da la ko poids min b'i jugu la o ɲɔgɔn poids tɛ e yɛrɛ la dɛ ka da kan i muso ni denw olu bɛ setanɛ ka kan de la olu faralen don olu ka i jugu kan ka ban o kuma olu poids ka girin ni ta ye olu b'i dafiri. Croyants, croyantes. Dieu, par l'intermédiaire du Saint-Coran, a lancé un vibrant appel à tous les responsables des familles. Une véritable injonction faite à tous les responsables des familles. Dieu, dans son noble Coran, dit ceci: ô les croyants, protégez-vous de l'enfer
et protégez également votre famille de l'enfer. La mission, elle est double. C'est protéger soi-même de l'enfer, mais également de protéger également sa famille de l'enfer. Comment se protéger soi-même de l'enfer? Il suffit de faire ce que Dieu nous a recommandé de faire et de s'éloigner de ce que Dieu nous a interdit de faire. Cette action vous suffit pour vous prévenir de l'enfer. La même mission vaut également pour votre famille. Veillez à ce que votre famille applique scrupuleusement les recommandations de Dieu. Veillez à ce que votre famille s'éloigne des interdits de Dieu. En accomplissant un tel programme, vous aurez donné une réponse positive à cette injonction divine. À défaut, sachez tout simplement que vous vous exposez au châtiment de l'enfer. Et dans le pire des cas, vous exposerez votre famille au châtiment de l'enfer. Donc il ne s'agit pas de vous protéger vous-même et d'oublier vos femmes et vos enfants. Mais il s'agit de vous protéger vous-même de l'enfer, mais au même moment de vous battre à chaque instant afin que votre famille soit protégée de l'enfer. Tous les moyens doivent être mis au service pour ça. Tous les moyens doivent être utilisés pour protéger votre famille de l'enfer. Ces moyens consistent à veiller tout simplement, depuis l'éducation des bases de votre famille, à ce que la famille soit éduquée avec les valeurs de l'islam, à ce que la famille s'aligne sur les recommandations de Dieu, à ce que la famille s'éloigne de tous les interdits de Dieu. C'est cela qui est la véritable protection contre l'enfer. Je termine le sermon de ce vendredi en vous citant ce célèbre hadith du prophète, paix et salut sur lui, hadith dans lequel il dit ceci, en s'adressant bien sûr au chef de famille. Chef de famille, celui ou celle d'entre vous qui veut battre son ennemi, qui veut vaincre son ennemi, le prophète vous invite à éduquer vos enfants, à faire en sorte que vos enfants soient bien éduqués, que vos enfants soient bien imprégnés des valeurs morales, que vos enfants soient bien imprégnés des valeurs sociétales qui sont reconnues de tous. Quand vos enfants sont bien élevés, vous ne faites pas l'affaire de vos ennemis, bien au contraire. Quand vos enfants sont bien élevés, vous signez ainsi la défaite de vos ennemis. Car l'ennemi qui n'a pas pu vous vaincre garde un dernier espoir. C'est celui de voir vos enfants devenir exactement comme lui il veut qu'ils soient. Cela s'appelle la vraie victoire de l'ennemi. Que Dieu nous épargne tous de cela. Qu'Allah guide nos pas. Qu'Allah guide les pas des membres de nos familles. Qu'Allah nous protège de l'enfer. Qu'Allah protège nos familles de l'enfer. Qu'Allah donne une bonne inspiration à nos épouses et à nos enfants. Qu'Allah les éloigne du Satan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الهدى والبيان وذكر الحكيم. قد قلت ما قلت، إن كان ثوابا فمن الله، وإن كان خطأ فمني ومن الشيطان، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونستغفره. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله تعالى ورسوله فقد غوى. ألا وصلوا وسلموا على خير البرية وأفضل البشرية، كما أمركم المولى عز وجل، وقال عز من قائل حكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم ومجد وأكرم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين أولي الفضل والإحسان، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن جميع صحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بضاعتنا اعتراف بالخطايا، ودمع واكف صدقا يسال. ننادي حين تختنق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال. ننادي حين تختنق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال. أرحنا بالصلاة أيا بلال. تحاصرنا